ambali mache ani muso demse ani ko boroba ko iralo ko fo osolo aka page manzidira do rafi komi krengere la aka emission manzi no izigiri kene ko bela jele fo dante fulimina amba fo ina fena akoto boli anga eshenu sanfe ote fo ojigibo o mo obi kuna fo ne la situ zigiri srafe amba kuna fo ne bitete episenu beda o bloka anta ko blada kingala ankele no ko woli bla anga zigiri la bele doma muntu ko bautige ninga babautige o tema wore zigiri meri jara ali fene bi bla aflani na debela bitay akotige basi femina na bidese zikiri medi jara ali de anga invité so omalena so walento ana atifo ojigibo assalamu alaikum anga invité wa alaikum salam wa rahmatullah wal basitila alhamdulillah malatu bashite alhamdulillah ira ga plateau samay sa fe so omalena ni so judge me be bonu kaira akan bola ana mfel jam ay alhamdulillah ka ala tanu ka barkada ka lame ba che ani muso laje ba che ani muso Mali kono ani Mali koka kan yɛrɛ ni plateau sanuman kan foyi tɛ an fɛ ni nisɔndiya tɛ ka se an ka fanu bɛɛ lajɛlen ma inshallah taala o diyara n ye ne balimakɛ i tɔgɔ ani jamu ne tɔgɔ Zikiri Mohamed Jara n bɛ Mali la Bamako commune 1 kɔnɔ quartier Djelibougou inshallah taala an b'a fɔ i bisimila an ka plateau sanfɛ Mohamed Jara yala mun ye Zikiri kanu don Mohamed la fo ka kɛ Zikiri dannen bon alhamdulillah rabbil alamin ina fɔ n y'o fɔ plateau caman kan ne ka Zikiri da ala ka latigɛ de b'o kan sinon ne yɛrɛ ma laɲini don kelen k'a fɔ n bɛ kɛ Zikiri dala ye ne ye école ni étudiant université kɛ voilà ne bɛnkɛw de tun bɛ Beyitu da Kɛliman da Cheikh Sufi Bilal Diallo a ka zawiya min bɛ Djelibougou la n'o ɲɛmɔgɔ ye Cheikh Bulkasum Mamadou Maïga ye ne bɛnkɛw de tun y'o ka Kɛliman dala ye donc a y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ o kɛra 2003 wagati ninnu donc a nana se 2009 2010 donc o nana est-ce que n'an ye ko ye monopole di ninnu fana ma a tɛna fo donc ne don cogo filɛ nin ye Zikiri la comme ça alhamdulillah o diyara n ye mɛdi ni n y'a faamu i bɛ arabu kalan kɛ i ye ɔkɔli kɛ bon n ye mori kalan kɛ parce que o b'an ka so voilà n ye mori kalan kɔni kɛ ni congé bɛnna an tun bɛ taa mori kalan na école fana senfɛ n ye arabu kɛ donc san 3 kɔnɔna na lycée la Medi yala Zikiri ye mun ye bon zik arabukan de don kosuma de ala kosuma wallahu zikrul akbar i y'a faamu donc Zikiri bɔra kuranɛ haya de la ala kosuma donc ala kosumali ka ca ka ala kosuma ni dɔnkili la ilaha illallah muhammadu rasulullah kira tanu kira ka sahabaw tanu événement ba minnu bɛ diinɛ kɔnɔ n'o dɔ ye sunkalo ye ka dɔnkili da sunkalo la ka silamɛw la nisɔndiya nin bɛɛ bɛ wele ko Zikiri nin bɛɛ bɛ ala kosuma ko fɔ alhamdulillah Mohamed i ka Zikiri da daminɛ ni sisan cɛ a bɛ san joli bɔ bon n y'a f'i ye cogo min ne ka Zikiri da daminɛ ni sisan cɛ a bɛ dɔɔnin bɔ i b'a daminɛ 2012 kan voilà parce que n y'a f'i ye anw bilala sira kan 2010 mais ne yɛrɛ ka micro ta ka jɔ ko n bɛ Zikiri da o kɛra 2012 waati du fɔlɔ min e ye micro ta k'i jɔ ka Zikiri da i hakili b'o dɔnkili la oui an hakili b'o dɔnkili la mɔgɔw hakili jigin o fitinin na hakili b'o dɔnkili la ok ala k'an sababu amina ya rabbi salli ala Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ngona fo Mamadu la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah midangani ni setigi Allah fe la ilaha akan gishi tana mandoro la ilaha nebi sisi kani setigi togo la ilaha nebi soli jaya ala kira Mamadu la ilaha ali bolo
be masilame ajama ila ay afakalandini momedi mala ila la Allah. Merci Mohamed. Ni jara ereri. Ni jara turu. Mashallah. Mohamed, am dumine ko bi am sikan tekene shi jonna ko ni Mohamed karamboy. Alhamdulillah, nyama bara o bara fo idol le ga sorila walma karamo de ga sorila. Wala ni karamo ne na zikri kono bi. O ala Sheikh Sufi Bilal ta zikri la ba mimbe. Na to ko bawtige ka bawtige. Ba fama shebu ka bura, ba ka bura ka bura samake. Wala le din karamo e ka se kalfa Isa konema fo ya fo same. Wala ni karamo be na zikri la no fulani. Ambe baka pura fusa fulani do amba fuka samaki. Inshallah. Alsa ame continue. Ame domine ko bi kala do me Mohamed yere bulu. Bon alhamdulillah kala ndumbe. Kala ni do mi bulu. Oui kala ndi flabi. Kala ndi flabi. Donc dem tage sabana. Problem. O jere. Mohamed iga zikri dai se yoro jumena ise mali ko kan ani mali region jumena. Bon zikri en se mali fam chama amasi Mali region chama kada mesiru kada kuchala kada sigasu kase fan chama kita ya fam yoro chama ujene wala kase mali koka kase wala am ko di ke ala barka la samus alhamdulillah ansana ka demonge mumeli amba me kan ba chama ndako kumi zikira la wili kumi zikana de flabe bulu leke ni wili ni katanga konyona ika mo gore fel ka konyo bulu mini e ngwara ite se kata flabe ibi ka kala ni dobla kata dola fomu me ko woro kuma fosi sakache esi mo meli buke ouais bon ne fanu e ga fo waso ke ulari bara abi depa mo mini yake ya fam ne ko ne ka ne ma ke fo e ma ke ko ngala deli rafna te ka ke bara ame plateau de gangwa adola ne galon tige wala na ye ko ne cheri fana fo don fana biye na ka so ami dum ne ko biya an kini me mo mede ni zikra la jumeje parce que mako ko ka fo fele ko zikra la ko to ko mi kon clash akoni amba bere mere oui abada lesi an kinte zikri mo mede ni zikra la fosi che ya malgré clash de zikra la bi wala mo mede yere ko contrôle sino an kinte ni zikra la fosi che yala ibe jebul do la fa zikri to ko ba ni to bon ni sigidala ko be ñogon kalama communication ma ni ñogon che ya fam armadia ma ni ñogon che ami na ñogon liu la respect be bo amon ko fo ñogon donc am déplacer fana ala voilà ini sigidala fa ma feature ni ke fam non ni sigidala ma feature ni ke fam muna e ma la ni o be mo ma la ni efe bon ne ma la ni follow ne ma la ni follow mo mari ami do mi ko bi zikiri fle alimano yala folle mino mu medi bulu be bandui bon alhamdulillah folle mino mene bulu depuis 2013 2013 o sababu na nazo voilà Boubacar ni monta sababu donc 2013 allait de 800 000 taradiama par exemple donc on a barakena on va wali gena 800 000 oh wa kemen wa bioro oh wa kemen an wa bioro dira moment ma 2013 ka ka 1900 salo na sini million kelen ni wa mo dira ne be do zikira la shi ko million ko la nga kurasa taala ka mo kan ba fe chena jadigi ni mo ambu fu ko sebe dance fu di mina sege mbali ni na boludu ai saka fo kan bo ko e awita obune anga pashi kwa kan ya rafi komi zikiri kene akoti ke bashi femina na mi dese sabula ko mu do golenu munu bo kene ka amba pele jeli fese ka di kan bo ko ma medi alsa ami continue ni question medi yala eka demsenu no libi voyager ou fla libi voyager ou en quelle libi taka kele tu bon souvent on peut voyager mais souvent akon ka kele ne ka voyager ko ala gram ko kele ne no voyager voilà voyager ka kwala tel que ni plateau ni événement voilà ka chala fait nous be déplacer voilà kuye ou ka koye ou ka kono voilà ami tarawule ke fo ko sa be dante fu di mina mi wele yoro mbale no fe amba fu iga kala ni nyuma no momenti alsa ami avance ni na question
sigida la imana ke tukutuku ibi chama chela la mugwa ira mana ke tukutuku ibi chama chela ibi donye do fene dini sigida la mun be sanfe ulukute e fene ke sigida la mun sanfe ko sai jume be bulu kai adi dem sani mun be duguma ko sai jume be bulu ka bon alhamdulillah o nyingali jara en kosbe et conseil la supérieur kotala et duguma mo kotala conseil de père concerné mais ne va la délicat follow ni yɛrɛ de la fɔlɔ o de ye n k'a fɔ n bɛ mɔgɔ conseil minnu fana bɛ n kɔfɛ dɔɔni voilà ne b'a fɔlɔ n yɛrɛ de la ka se bɛɛ ma zikiridala bɛɛ n y'o de fɔ ka caya n b'a fɔ plateau baw kan télé show la kelen zikiri tɛ kodenni ye a fɔ kelen zikiri dabaga tɛ maani ye a fɔ fila. C'est-à-dire zikiri dala de bɛ se ka yɛrɛ kɛ maani ye ou bien zikiri dala de bɛ se ka zikiri kɛ kolankolon ye sinon zikiri ma daminɛ anw na voilà zikiri tun bɛ da Alakira la a tile a b'a lafini a b'a bɔ a b'a di betudalaw ma zikiri dalaw ma voilà donc zikiri dalaw de ye misali ye c'est-à-dire ka dusu don silamɛya kɛbagaw la ka dusu don hali mɔgɔ la mɔgɔ min ni silamɛ tɛ a bɛ silamɛya kanu don a tigilamɔgɔ la ni a ka fɔta ye ni a ka kɛta ye fɔta bɛ yen kɛta bɛ yen ni zikiridala ko tan zikiridala yɛrɛ k'a jija ale comportement fana ka ye c'est-à-dire bɔnɛma min bɛ se ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan min bɛ se ka diinɛ kanu mɔgɔ la sinon n'i ye zikiri duman da ka kuma ɲuman fɔ ni e yɛrɛ ma waleya tɔ k'a jɛ o donc zikiridala o zikiri duman dalen kɔfɛ nɛrɛnin tɛ zikiri min na an k'a fɔ ka bɔ a la kiritigi tɛ zikiri min na lagosili tɛ zikiri min na maa wɛrɛ dɔgɔyali tɛ zikiri min na nɛrɛnin tɛ zikiri min na o dalen kɔfɛ zikiridala yɛrɛ kan k'a dɔn n kan ka comporter cogoya jumɛn voilà donc m'o ladilikan o message de passer bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔlɔ n yɛrɛ la ka se zikiridala bɛɛ ma voilà dɔw fana b'a fɔ ko zikiri yɛlɛmana dɔw ko fɔlɔ zikiri sisan zikiri o différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ différence jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bolo mɛn oui zikiri yɛlɛmana diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmana voilà diɲɛ yɛlɛmana diɲɛma yɛlɛmana donc ko o ko a yɛlɛmana mun bɛ ko yɛlɛma n'a fɔra diɲɛ yɛlɛmana tile bɛ bɔ a bɔcogo la a bɛ bin a bincogo la kalo bɛ bɔ a bɔcogo la a bɛ bin a bincogo la mais développement min bɛ yen sisan c'est-à-dire diɲɛ yɛrɛ bɛ niveau min na bi adamadenw yɛlɛmana adamadenw hakiliw kɔnɔna hakiliw dayɛlɛla kojugu évolution nana kojugu voilà donc zikiri yɛlɛmana kelen fɔlifɛnw nana don zikiri la an k'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ caman bɛ critique kɛ k'a fɔ ko gitari bɛ zikiri la bi jɛmɛ bɛ zikiri la bi batterie bɛ zikiri la bi ani tamani bɛ zikiri la bi f'u k'a dɔn o tɛ se ka zikiri bɔ a minɛn kɔnɔ quoi fɔlifɛn tɛ se ka zikiri bɔ a minɛn kɔnɔ mun bɛ zikiri bɔ a minɛn kɔnɔ kuma min bɛ fɔ o kuma dɔnnaw ko ten ko dɔnkili tɛ dɔnkili kɔrɔ de don gitari bɛ bɛn zikiri la jɛmɛ bɛ bɛn zikiri la tama bɛ bɛn zikiri la mais mun de tɛ bɛn zikiri la kuma min n'i b'a fɔ a kana kɛ kuma ɲamama ye kuma min bɛ se ka lagosi se diinɛ ma i y'a faamu sinon wajibi ye k'o yɛlɛmali ye o wajibi yɛrɛ ye o yɛlɛmali ye kan yɛrɛ mago b'o la wa diinɛ yɛrɛ mago b'o la fana voilà fo mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu zikiri yɛlɛma. An ka émission an bɛ se kuncɛ yɔrɔ ma nisɔndiya fɔlikan laban jumɛn b'i bolo ka di an kanubagaw ma. Bon alhamdulillah nisɔndiya min bɛ yen fɔlɔ k'a lase nin plateau in yɛrɛ ma a baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ directeur la ka na bila fo planton na a caméramanw animateurs na animatrices k'a bɛɛ lajɛlen fo vraiment k'a f'u ye u ni cɛsiri u bravo u k'u cɛsiri diɲɛ yɛrɛ ye cɛsiriso de ye donc u folen kɔfɛ ka site in lamɛnbaga a lajɛbaga bɛɛ fo mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na nin vidéo in ye a y'a partager a y'aw ta abonné a kan Araficom aw bɛ na kunnafoni caman actualité caman u y'a kan min bɛna aw nafa kosɛbɛ kosɛbɛ
voilà donc nga fan be la jëlin fo mali ko nani mali ko ka inshallah ta abi yere fo dan je fo dina meri si se ga bla sura zikiri bunani do wako te bashi ko ma sungalo la sungalo son kura ni bora wala anto awangu na me okay ya rabbi sallallahu alaihi muhammad sungalo dira sila meudema sungalo ya fakalo sungalo kalo la homa kalo sundira la kirama ko kira kadia kama tumanoma sungalo ya fakalo suwajibi yara silame nyuma beka ni bashitila na suna alabi ya fahuma sungalo ya fakalo suwajibi yara silame nyuma beka ni baligu yara na suna masaina ina auna sungalo ya fakalo jago mola ngakoti aladela sungalo ya fakalo tanu ilile sungalo sumbao au mabaru mewa sungalo ya fakalo aladumba uyo au mabaru mewa sungalo ngokira kanumba uyo amabaru mewa sungalo mamadu kanumba uyo au mabaru mewa sungalo alayo punya ma alatabo sungalo fama alayo kanu ma alatabo sungalo Qur'ana jigina sungalo kononana sungalo Lailatul Qadri fana be sungalo kononana sungalo silame wilila bi alatanu sungalo ya fakalo alajo wilila kubi alatanu sungalo sheba wilila ubi alatanu sungalo musoba wilila ubi alatanu sungalo foli biga doni baula o foli biga dina deme bagalola sungalo bila siri dalaloma sungalo aye foli la se arajo suluma sungalo negongo wele bila tele suluma sungalo madamo fadeli mamuti go bifo sungalo Fatima da Zara zikiri jara bifo sungalo mo inji ga jaziri wale lola sungalo ya fanyoma sungalo ngobara nyoma uyo aya fanyoma sungalo bale mama uyo aya fanyoma sungalo ngofuru nyoma uyo aya fanyoma sungalo deni maza yache aya fanyoma sungalo kala deni karamo yache aya fanyoma sungalo ya fakalo sungalo dira silame udema sungalo ya fakalo merci Meli emi fuku fere danza fulina ni karba bashike amini wasara ni mashine mare otumana amfungo okambe shukran abaye